Amul meka bi mali fle mali kono ani mali ko kanga fulini wali mando be kata obela jere yoro ni bi mali ka don kibaru wati biye araba ye janvier kalo kile muga ani nani bafla ani muga nani awya bisimla bi mali ka kono fonu kenekam ambe awladana ka fo ambe tanga marabulu shigina konna no ye kidal maraye ka yirawla ka fo mimme talike jamana nyema no ye colonel Assimi Goita aye balodo bla kidal kawka boloka wala sa dengube mamunu kan no se ka lafiya chugomina wala o balu klali o baro ko ngera aywa kado anga jamana kono no krena kidal agara mami ve o ye kidal mara nyema ye no ye aywa colonel general Alaji Gamuye wala sa ka se ka kedeme ka nyesi mamulumbe kidal konna na krena dema mamulumbe ni galabe ukan ka se ku deme ani o temene ko fe galya fe mamulumura kidal ni ka tu kalfa yoro la uru mamulun nana ka se ka kedeme ka nyesi uruma colonel Assimi Goita ayni hakla nyima inda ka nyesi marabulu ko fole ma temene ko gabone no ambe awladuna ka fo ina fo kuna fonu sorola chogo minna krengena ishaka tambura ni ali kuna fondi la ye ali ya jira ka fo mime tadike saran jakite ni ali ye aywa bureau mi nyasne do chaji ko ma direction générale de douane anga jamana konna na ko mandat de dépôt dara aleka ikado ka fo cour suprême fe ishaka tambura ali ni kibara indi ali ye kuna foni yini nai anga jamana konna na Seko ale ni donko nasaratigala anga jamana kono mime talike aywa festival okobanya obara ko ni ndale la mime talike dongono ka seko ni dongola no ka maskiuye ikado anuka donjum obara de do aywa ikado ka fo anga jamana kono ni mina ke sowie anga la dalaku ikado ka fo se ka labara chugomina anga jamana kono ya opma abara daleli no ye atakutan kono donaye okobanya onyema tume mamulo sa ye gouvernement nyema ye no ye sugar ko kala maiga akera antene no janvier kalo kile mugani fula ba plan mugani nani place 50 la ikado ka fo akoy ngoni garani so jakko baye ni ata ka laje ni hakilna inte toreye jabulu mbe no ye gina dongo ye uruye hakilna uta akunte dore wala sa anga seguna ka dongo obseka do balo chukumina anga jamana kono ina fo awa ukanyema ere no ye association awa nyema obafo chukumina no hu tapili uyaira ka fo kel tamasheku ta kofe mi ngoni ngera no ye atabu labai awa metalike boawla uruko ngera invité d'honneur ye nyana jen keneka hakilna jigina igado ka fo ayala ka fo anga jamana kono anga ladara ko do benno mun na faka go kosobe o boawu ani dongono ni nyonje igado ka fo balma rebu ni nyonje aywa igado ka sigi konnana uruko ngera invité d'honneur ye ikado ka fo akunte dore ufononga se buka segu nuka dongo obseka yira chogomina ka anga segu ni dongo kaseka ado bala ani ayere ka kaun ikado ka fo obseka do bala chogomina ina fo jamana nyama colonel Assimi Goita ale hakilna minta malkura kula ko ni bela jere be o konnana aywani ata ka laje gouvernement nyema no ye sugar ko kala maiga e ale do ndokro fola aye kuma dara ni dongono kai kadaka sugar ko kala maiga aya ira dongono kala ko gana dolopo awa Ghana dolopo oye domono kai premier ministre ya kapmo damna noye ka ira ka fo aywa ni laje min fleni ko ni ngoni njoro babenna anga sego ni dongo o sengol matindili na anga yirwalula aye foli ni wali mando ayota ka nyesi nyangu chele no kusinji baro seminga nkoina no oye ikado ka fo aywa anga jabana joseu no jabana gloma bawye urubise ka kete mesara nyuma chugomina maraka chugo nyumala anga jabana kono awa ya ira ka fo oye colonel Assimi Goita o mi ye francophone manyema e ko ka hakina baye ukeme ka baro seminjigi ikado no ye festival ogo banyae ayala ka fo ku seria jonyo ko ngera akena konnana ikado ka fo ni ntako kono donala wala jamana gouvernement nyema no sugar ko kala maiga e ikado ka fo ama yene chugoshila aye dongono ka do fonofo ako yapo ikado ayo fonofo ka nyesi akula bemboma wala sa ka kaniso jajira ani akayira ya ka nyesi anga jamana yere alla dala kuma sugar ko kala maiga adasira numbra jelemo wala mime talike aywa ni festival ogo banya atako kondona ko abito sino awafoka tabla kardola janvier kalo klimwa ni sheki bafla ani mwani nani ambura ye ambe awla dunia ka fo mime talike nafuluko geleyala sanboro mi ni obe tabakoto ko nafuluko geleya be akokona na kosebe tabakoto alebe kenyeba marala ko ya to abarakelo ukan gele do ka barat bla ikado kemeni erbi oron shegi mboyongo kud blot na do o barala
Ambora ye ambe awla donya ka fo ninye sanu boro doye kasara ko ninye asanu barakalo soro kenena dugumino oye ko badani obe kangaba marala wala ministre mbe anga jamana kono mi nyasne do anga dujola na foma ako aniso go yale ko bada malide bela jere loka kaira ka fo ko sanu boro do ko ni frila afrila mauka kera ko badani re alebe kangaba cercle konana akera juma tebene janvier kalo kiletane kondo bafla ani mugani nani ko akera sawiye ma chama uru kono bunena unila wala ministry akoka fo ale dusukun kam ledo akola awa jamana gouvernement re togola kata se furajoro fo ma nyema no kolon asimi beta ale togola awa kata se ikado ka fo gouvernement ma bela jelemo ku be do donge mamunu ni torala ko ala ko daro suma awa ministry minyesne do anga dugjugola na foma ako awu kon meka jachimlake ako to be ka chugomina kada ka ko nyinu kon muso wala sa halibi ma fatulo to be ka ye chugomina me metalike protection civile la uru kon me o barala awa ikado ka fo awa no baro bana jachu kon na bon ka doma hakamun kon tora akola kaseka haka obele jere kon ndo wala me metalike awa maranyema wala no kanga ba maranyema ye ikado ka fo uru kon mulla ni kasi yore na kasara yoro minisoro utara katu nyada oka wala uyaira ka fo ministre mi nyasne do anga dujura na na munu me ka bara kan yoro ko fole nuna ikado ka fo ko janto yerela ale krocho kanye ambe do donge mamu nitora ko badani ale sanu diga ferila aywa juma tane janvier kalo kiletana kono ba flan mugan nani alaka udaro sma anga jamana profonu la ambe awla dunia ka fo aywa mi metalike état major général des armées ako abada belajere tloka jema belajere tloka ko trata temene janvier kalo kile mugani saba bafla ani mugani nani naga tan kile wati ko tomoktu du konana aywa mi metalike mugudo kirna no obiwe o koni kirna aywa jatewale konama ko machine mato akoko nana wako mlanko ni majen uyaira ka foko aywa saba obina tomoktu du konana fla obina awa mokuka kan rekrefe aywa kasara ko make okola o saba fono ko koni bina aywa panguru jimbe jigero na no zone aéroportière ko saba bina ko koni kara sobi ka tasma ko ni wuli nyama munun beni no ko tasma wuli lawla o tasma mi wula nyama nuna aéroport krefe sapeur pombe mun meto moktu ku ye o tasma faga jona uyaira ka foko nyinu koni besena wala sa mamun kara ni wali sababu ye ikado ka fo tegebise ka da u kan chugomina wala état major général des armées ku be foli ani wali mando ko nyesi mali kala chawma ikado ka fo ye wuli ka joni timina nyaminge wala sa ka se ka yoro ubela jere ko ngella kana fenye ku bo foli ani wali mando ko nyesi ubela jere otebene kofe haribi anga jamana kungango maula ambe awla dunia ka fo aywa mi metalike aywa ikado turamakan communication t.com uru yere ye aywa jado yere ke kosa ni ka wele bla kaira ka foko koni meka botigini do koni nyini mi yere ni baba tale do ka nyesama aye jado koni kulungulu ikado ka fo awabololo sanfe jayengo ni ye ma chamantimina kunya ma chamantimina kuya aka jami me kulungulu la ogumu kona na kunungo mime etalike jakulu dola ministre mi nyesne do signyanya yere ko ma kuru koni willa aywa kata botigini ko fole kata alaje dema konana awani botigini ikado ka fo ba wele ko kulubali ashibe santa ani wolon fla boyongola abibo dugumina oye jene ye krengrena sigida mino oye swala ye aywa irala ka fo ministre ni ma chamango ni tara nyonve o maula ikado jakulu min national demsenu yere la kanalima willa ka se fulu kofe ikado ku koni nye mau koni lame aywa ka keni wale ngoni krengrena aywa mbutini ku fole ajatigo uyu lame aywa mingo ni gara sobi ikado ka dibara la msuko fole ngonoma aywa ko ukoni nye o koni ngara aywa ko resobi o kulubali yere no yembutini ku fole nye aye nye fole do koni nge aywa ministre so nye ani mamunu be lo nya sano demsenu lakanalima aye nya fole do kuye aya ira ka fo ale tume sobi nkonnana ni otunkeme ale shiro koni ikado ko nyegente o ni aywa ikado ka fo awa bawlike yamla no yesune ke ko ale tunye awa bidon to koninda abi awa sune koninge awa bidon kono kada kan abesi somi ngono ko nyegente o ni dugu jera ko abitu bo o mi metalike abe patron mi mulo o je ko otunya yira o ye bidon koninye o ye mi ngoninga o ya fo afrumso ye
ko ayiwa i ka dɔn nin ji min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛ fɛ ka kɛ ka se ka kɛ ayiwa i n'a fɔ u bɛ kɛŋɔnɔ kɛ mɔgɔ kɔnɔ cogo min na ka nin kɛ dumuni na walasa ka se ka ɲɛsin denbaya kɔni ma o i ka dɔn furukɛ kɔni y'o bisigi k'a sɔrɔ i ka dɔn dalu foyi tɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ ko nin baara in bɛ kɛ o cogo la o la u ye ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni na ko jalaki tan bɛ ka ɲɛsin baarakɛla musoman in ma k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa dalu foyi t'u bolo a ko la o la a ye a yira k'a fɔ ko a ye kuma dɔw fɔ ja ninnu kɔni na min bɛ tali kɛ a bɛ jatimuso min bolo o ka babali kuma dɔw bɛ a la i ka dɔn k'u bɛ jatimuso yɛrɛ wele ko koro ani a terimuso 3 bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛɛ lajɛlen finitigilakaw ye ko polisiw don o bɛ baara kɔni na i ka dɔn kunnafoniw kɔni dilen tuma min na ayiwa ni npogotigini ko fɔlen i ka dɔn ko a ye a ko kuncɛ ni a bɛ ɲɛji kɔni na wa ɲɛji tɛ a bannen k'i bɛ jateminɛ kɛ ayiwa a tamanaw la ani a kɔ wale minnu taara ka ɲɛsin a ma k'i bɛ olu tɛmɛsiɛnw ye a tamana ani a kɔw la k'i b'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu fɔ ka npogotigini yɛrɛ ka a caw i n'a fɔ kibaruyaw minnu sɔrɔla a kɛnɛ kan ko a bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ nin ka san 2 bɔ ni patron muso in bolo o la i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko n'i ye a ko ta k'a lajɛ ayiwa k'u kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa ko in kɔni a barika bonyana kosɛbɛ ja minnu tun bɛ kolonkolon na ko bɛɛ tun bɛ k'a fɔ ko fɔ kiri ka kɛ a ko la ka jotigi jo ni ka jalakitigi Mura ye an bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan an bɛ taa Burkina Faso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sanu kɔni sɔrɔla a bɛ labaara cogo min na ka ɲɛ o baarakɛyɔrɔ dɔɔni kɔni i k'a dɔn k'a fɔ n'o tun ye Burkina Faso yɛrɛ hamina ye ko o baaraw kɔni daminɛna janvier kalo tile 23 tɛmɛnen 2024 ayiwa Burkina Faso farazɔfan ma ɲɛma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ayiwa ale kɔni ye o baara kɔni nun don n'o ye usine ye min ɲɛsinnen don sanu yɛrɛ baarali ma n'o k'a ma ko Golden Hand SA a bɛ yɔrɔ min na sa o ye Burkina Faso u ka zone industrielle yɔrɔ min wele ko Kosodo ni hakilina in kɔni tun bɛ kabi waati jan a bɛ ɲini ka san 10 bɔ walasa ayiwa ni usine bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min bɛ se ka sanu yɛrɛ ka a labaara i k'a dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ ka hamina ye mɛ a ko kɔni bangena a ko kɔni kɛra tiɲɛ ye Burkina Faso o farajɛgɛ fanga ma ɲɛma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye a ye a jira k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka boli bi ni ka Burkina magɛn ka sabu kɛ ayiwa nin baara kofɔlen ye a y'a yira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa usine minɛnw ayiwa k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ ka ban wa Burkina Faso o bolola baarakɛlaw de ye a caman bila i n'a fɔ Golden Hand SA a ɲɛma yɛrɛ a directeur général yɛrɛ b'a fɔ cogo min na n'o ye Joachim Marie Emmanuel Tapsoba a ye a jira tun k'a fɔ minɛn minnu filɛ ye farajɛgɛ fanga ma ɲɛma Burkina Faso kɔnɔna na n'o ye capitaine Ibrahima Traoré a ye a jira k'a fɔ ayiwa Burkina Faso ale kɔni ye jamana filanan ye farafinna kɔnɔna na ayiwa min ni technologie yɛrɛ ni o baara juru cayalen don kosɛbɛ ka d'a kan ayiwa a ye a jira k'a fɔ n'o ye jamana ɲɛma ye ko ale kɔni nana ni kana foli ani waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin ayiwa maa minnu ni hakilina in da u ka jamana kɔnɔna na wa ko maaw yɛrɛ bɛ se ka boli waati la ka Burkina magɛn ɲango ni sanu bɔli b'i bolo a tɔ bɛ baara cogo min na ayiwa ka kɛ sanu lakika ye nin ye o baara yɔrɔw dayɛlɛlen ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na. An bɛ bi kunnafoniw kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa san 2023 o farafinna ka ɲɔgɔn kunbɛnba senatɔrati la o baaraw daminɛna Côte jamana kɔnɔ kabi janvier kalo tile 13 tɛmɛnen 2023 min bɛ tali kɛ Algérie la ko Algérie kɔni bɔra tulon na Mauritanie jamana fɛ Algérie bɔra tulon na Mauritanie jamana fɛ Fédération algérienne de football k'olu kɔni ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a ci CAF ma k'a yira k'a fɔ k'u kɔni b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la ntolanci min kɛra olu ni Mauritanie cɛ ko ka ntolanci in kɔni bɔ a ma k'a sababu kɛ ko dalu caman bɛ u bolo waati kunkurun Algérie bɔlen Mourabitoun de Mauritanie fɛ u ka degeli karamɔgɔ n'o ye Algérie degeli karamɔgɔ ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko dalu caman bɛ ale bolo ntolanci bɛ se ka bɔ a ma cogo min na ka d'a kan a ko a bɛ nin fɔ diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mauritanie jamana k'olu tun bɛ ka ntolan ci ni cɛlu kɔlɔsibaa dɔ ye k'a bɛ taa mètre 2 bɔɲɔngo la ani centimètre 75 k'o kɔni kɛra degunba ye olu kan i k'a dɔn k'a fɔ a ka minnu bɛ bagabaliw kɛ jɔda la n'o y'a ka attaquant ye ko o ye olu sɛgɛn kosɛbɛ o tuma k'u b'a ɲini CAF fɛ Mauritanie ani Algérie ka ntolanci min kɛra ko k'a bɔ a ma k'a sababu kɛ gardien yɛrɛ n'o ye cɛlu kɔlɔsibaa ye k'a ka jan kojugu fo k'a fɔ ko a ka jan.
Ni bɛ dansigi aw ka bi Mali ka bi kunnafoniw na janvier kalo tile 24 2024 an bɛ ɲinɛ an tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna n'a ye kunnafoni ninnu sɔrɔ a k'u yɛrɛ kɛ a ka kɛ u fɛ wa mago bɛ aw ka ladilikaw na walasa aw ka kunnafoni lakikaw sɔrɔ k'aw to diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ ɲɛna k'aw k'an bɛn